kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye ntɛnɛn octobre kalo tile 15 san 2018 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Minisiri min n'a ɲɛsin bɛ baganmara ani mɔni ma Kane Worokiya Magiraga kunungo a ye taama kɛ ka t'i ɲɛ da usine belebele kan mun ɲɛsin bɛ baganw da dumuni kibaruya ma ani tuluko lahalaya n'u k'a ma ko UAB UTR Grand Moulin o tɔgɔ la Kulukoro sirabada la. Commune 6nan mairie Faba kɔnɔ yan a ye weleweleda kɛ o bɛ kalo kelen bɔɲanko kofɔ weleweleda min n'o bɛna kɛ ka ɲɛsin bolola feerekɛlaw olu bilayɔrɔ ko lahalaya ma commune 6nan o kɔnɔna na nin kunnafoni dangenemayara jumadonya tɛmɛlen donbaro ɲinina olu ɲɛkɔrɔ maa caman olu joginna kunungo suyanfan fɛ Grand Bassam kɔnɔwarikaw fɛ yen wolomasiri tabaw polisilakaw olu ka forogili o tɛmɛlen kɔ k'a sababu kɛ u tun bɛ jaabi ɲinina u ka nagakɔrɔkalataw olu la donbaro la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara o lamɛnli la an bɔra ka fɔ sisadani na minisiri min n'a ɲɛsin bɛ baganmara ani mɔni ma an ka jamana kɔnɔna na Kane Worokiya Magiraga jumadonya tɛmɛlen a ye taama kɛ ka t'i ɲɛ da usine belebele kan ni o ye baganw dan dumunifɛnw olu dilanyɔrɔ ye ani tulu bɔ o lahalayaw u k'a ma bakuruba fɔ la UAB UTR Grand Moulin du Mali o tɔgɔ la Kulukoro sirabada la nin taama in a y'a to minisiri a ka se k'i ɲɛ da usine a taabolo a n'a lahalayaw kan gɛlɛya minnu bɛ yen ni o tan bɛ ka ɲɛsin usine ma an bɛ donni minɛ i ko bi Kulukoro sirabada in na kilo 60 ani Bamakɔ cɛw ye a bɛ Kayo dugu kɔnɔna na nin ye usine fɔlɔ ye mun sigira Mali kɔnɔ san 1980 wagatiw Grand Moulin du Mali olu sen bɛ nin ko la kosɛbɛ bolofara 5 bɔɲanko o kɔnɔna na baganda dumunifɛnw olu dilanni b'o la a tɔrɔmɔɲɔko bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 5 bɔɲanko la miliyari 3 o bɔra UAB miliyari 2 o bɔra UTR la wa usine a jɔyɔrɔba bɛ kosɛbɛ fɛn min ye bagan dumuni o sɔrɔli la an ka jamana o kɔnɔna na Cyril Ashkar directeur général Grand Moulin tɔgɔ la ale y'o kuma sɛbɛntiya a ko usine a ka dilanta a bɛ t'i jɔ kosɛbɛ tɔni 100 fo ka taa se tɔni 200 bɔɲanko ma maa minnu ye baarakɛla jidilenw y'a kɔnɔ u bɛ taa maa 100 ani maa 62 la maa minnu bɛ n'olu ye waati furancɛ baarakɛlaw ye tile baarakɛlaw o bɛ t'i jɔ maa 100 ani maa 50 bɔɲanko la. Commune 6nan mairie a ye weleweleda kɛ kunungo a bɛ kalo kelen furancɛ kofɔ o bɛ bilayɔrɔ kofɔ ka ɲɛsin yalayala feerekɛlaw olu ka lahalaya ma commune 6nan o kɔnɔna na ni kunnafoni dira jumadonya tɛmɛlen donbaro ɲininaw ma commune 6nan a maire fɛ n'o ye Boubacar Keita ye kalo 2 lafaamuyali kɔ ka ɲɛsin dugudenw ma commune 6nan o kɔnɔna na quartier 10 bɔɲanko solinadon jɛkulu minnu bɛ commerçants ani dugutigiw a bɛ olu ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ o kofɔ olu de ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ fɔ i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu ye bolola feerekɛlaw ye bilayɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na nka yaasa bilayɔrɔ ka sɔrɔ maaw la fɔ hakɛ ka dɔn u la o kosɔn sa wuli ka jɔ o de bɛ sen na yaasa mairie bɛ se ka i ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ sigi sɛbɛn ɲuman kan cogo min na mun bɛ u da hakɛ o kofɔ dɛmɛdonɲɔgɔnya sira olu ka ta ka ɲɛsin u ma o kosɔn sa u ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ danni bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛdɔnni kɛ yɛrɛ ɲɛfɔ ani yɛrɛ koladɔn olu baaraw olu bɛ se ka waleya cogo min na san 2010 a ko ni ɲɔgɔnna kɛra o ɲana kosɛbɛ ɲinanta in u bɛ k'o ɲɔgɔnna de ŋaniya siri projet ladegela n'u ko ma ko Recode Mali yaasa nin baara in a bɛ se ka waleya cogo min na o ye Boubacar Keita maire ale ka kumakan ye technicien projet Recode Mali o tɔgɔ la Useni Ayira ale ye projet in a waleyaba ye funɛngɛniw olu tɔgɔ la ale y'a jira k'a fɔ k'a bɛna funɛngɛni maa 100 bɔɲanko olu sen bɛna don a baara in na yaasa u bɛ se ka i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔbaw k'olu dan cogo min na n'o bɛ sanni feere kɛyɔrɔ ko fɔ station b'o la banques b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw ani quincailleries fo ka taa se alimentation belebelebaw ma yaasa u ka hakɛw n'u ka taabolo olu bɛ se ka dɔn cogo min na ka taa se feerekɛ tabali belebele minnu bɛ olu bɛɛ lajɛlen danni bɛna kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma. Grand Bassam maa caman u joginna yen kunungo suyanfan fɛ Abidjankaw fɛ k'a sababu kɛ wolomasiri taabaw olu ye forogili ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu bɔra k'u ka dusumakasaya dangenɛmaya ko jaabiw ka yira u la joona n'o b'u ka i ka dɔn k'a fɔ maire kalata jaabi o bɛ olu kofɔ
Croix Rouge kununga le wele dage ka ɲɛsin Nigeria jamana fanga marabaaw ma k'a fɔ u ka tigɛ bɔ maa 2 kan maa minnu n'olu ye adamadenya dɛmɛniɲɔgɔnya sira taamabaw ye n'u ko ma ko humanitaire ni tigɛ dara olu kan marsikalo waati Boko Haram maaw fɛ Boko Haram ale ye waati de fɔ ko ni u ma wuli ka jɔ kɛ yaasa tigɛ ka bɔ u kan na k'u b'u ka baabali u b'a bɔ a sira fɛ dɛ u bɛ maa 2 in b'olu fali ko fɔ u dun ka baabaw u b'a caman u b'a bɔ a sira fɛ o kosɔn sa welewele de dara ko jamana fanga marabaaw ka dɛmɛniɲɔgɔnya taga ɲɛsin u ma yaasa tigɛ bɛ se ka bɔ u kan na ka sɔrɔ a ma kɛ ni fali ye cogo min na. Bitan an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ lahalayaw ye Adama Mayiga radio Benkan journaliste waraba ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye farikolo ɲɛnajɛ la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la bitan a bɛ tali kɛ senatolanci kan Adama Mayiga bi kunnafoniw bɛ cogo di bi kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na sa an boli senatolanci o sanfɛ donc farafina k'a fɔ fɛn min éliminatoire CAN 2019 o tile 4nan o dolanci kɔnɔ olu daminɛna kunun ko Kenya ale seba sɔrɔ Égypte kan 3 ani Kanangolo Guinée Bissau ale fana seba sɔrɔ fɛn min Zambie kan 2 ani 1 donc dolanci tɔw n'Ala sɔnna olu bɛ kɛ sini tarata ani araba Aigle du Mali n'o ye an ka samata sɛgɛ ye olu kɔni bɔra yan kunu sɔgɔma kunda fɛn min Bujumbura kan ale min ye Burundi o faba ye taara fɛn min avion spécial fɛ donc an ka jamana ma olu yɛrɛ avion min kɔni ta hukumu kɔnɔna na sa n'Ala sɔnna Mali ani Burundi de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔmasegi la dolanci la min kɛra an fɛ yan juma tɛmɛnen stade du 26 mars la o dolanci kɔni banna fu ani fu la hukumu kɔnɔna na sa n'Ala sɔnna ma Aigle du Mali sini u ka dolanci bɛ kɛ 13h waatiw la an yɛrɛ ka heure la donc arbitre mun bɛna file fiyɛ nin dolanci la olu bɛ bɔ Mozambique kaw olu fɛ yen donc Aigle kɔni kunungo donc setola maa min kun b'u ɲɛma sa o de an ka ministre des sports ye farikolo ɲɛnajɛ ministre ale kun bɛ délégation kɔnɔna na u ɲuman sera an bɛ dugawu k'u ye ala ka sɛbɛya di Aigle du Mali ma pour que an ka jɛkulu kɔnɔna na an ka se ka ɲɛmaya o sɔrɔ a hukumu kɔnɔna na Adama i ni ce ni kunnafoni ninnu laseli la i ka cɛsiri n'i ka jija ni a ɲɛdɔn an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn don wɛrɛ inshallah Adama i ni ce Adama ni ɲɛfɔli ninnu de bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lasiya balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ sori gindo dɔgɔnɛkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajo kelen ka kunnafoni kura k'olu lase aw ma kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye ala k'an n'o cɛ janya aw ni ce aw ka kanuya kura la ka ɲɛsin maraka fama ka journal Bamara lamɛnli ma n'a b'a fɛ ka maraka fama ka journal Bamara ka segin k'a lamɛn yalima k'a ka kunnafoni wɛrɛw ye laselibaw a n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ n'a kɛra o ye www.malizoom.net an n'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce a k'an bɛn ni ala sɔnna dɛ Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye